Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na n'o olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka so fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta nasira la an ka jamana kɔnɔna na so o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma da o ma koyi nin waati na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma da o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 fu ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ fɛrɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don
ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. An miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adi Tali ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don, laadiri don, baarakɛla don, faso kanuna don, miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. O ye an ka laɲini ye. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye. Bɛɛ bɛ seli la, bɛɛ bɛ bato la, zawiyaw kɔnɔna na, misiriw kɔnɔna na, tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi. An b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye, min ye an ka nin kalifaba in ye, min ye an ka nin mukadamba in ye, a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye, Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle. Ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baruw restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules. jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira.
filɛbaw ni a lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye tarata ye avril kalo ale tile 29 san 2025 farafin kalo n'o ye selifurancɛ kalo ye o tile fɔlɔ ye bi ye. Minisiri ale ye communiqué kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko kalo k'u y'a ɲini k'a ma ye min ye ni nin kalo in sara sa seliba kalo de bi jɔ. O de ye ko in yɛrɛ kataba 4 ye. Ale tile 10 de tɛ seliba yɛrɛ ye. Ala k'a timɔgɔ ɲuman n'a ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Sɔgɔma in na ani armée maaw an bɛ taa Sebabugukaw fɛ yen. Baara min kɛra ye kunungo aw ka se ka faamuyali kɛ a la. Parti politigiw tɔgɔla sɛbɛn a sɛnsɛnni tako 2nan baaraw olu daminɛna kunungo. An na ɲɛfɔli kɛ o fana na fo siɲɛ 2 parce que an ka bi sɔgɔmada in na kuma datigɛ ye ale fana ye. N'an bɔra ye sanji ale kun fɔlɔ ye Bamakɔkaw kangari da u ye. Kunungo ji ale walankatara cogo min Bamakɔ o kɔrɔ ko an bɛɛ lajɛlen k'an labɛn. Assurances ka taa se minnu bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ kan olu tɔgɔla baro dɔ sigilen don nin waati in na o bɛ ka kɛ CICB la. Seko ani dɔnko kɛnɛ kan Tumutukaw ka lasari tere o bɛ daminɛ nin kalo in tile 2 mai kalo tile 2 ka taa kuncɛ min ye mai kalo tile 5 o kan ka kɛ Tumutu dugu kɔnɔna na lasari tere kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Isaka Nazum ye ni ale ye conseil régional ɲɛmaa ye ale ni gouverneur ka taa fara Tumutu cɛ n'a muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan. Marabolo 13 n'o ye cercle ye olu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw n'u dugudenw olu de kɔni ye kɛnɛ in sigi. Tumutu seko ni a dɔnko bɛ se ka dɔn cogo min na. Maa min ye nin kalo in denfa ye n'o ye Ablaye Konate sɔgɔmada in na sɔɔni sisan ale bɛna baro sigi 2nan kɛ Memorial Modibo Keyita kɔnɔna na. Kɔrɔdugaw y'u bolo bila u kun sefa wari 7,000 u y'o di ko gouvernement k'o kɛ k'a yɛrɛ boloma dɛmɛ. Baara in kɛra avocat ale Kurumo Karili hukumu kɔnɔna na. Mpɛsobakaw fɛ yen sanga o kɔni sigilen don. Kunungo an tun y'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko dugutigi don. Dugutigi furumuso n'o ye Karicɔ ye n'a bɛ wele ko Aminata Kulibali Ala ye ale de ka kalifa minɛ a la. Dugutigi yɛrɛ tɔgɔ ye Karicɛ Kulibali. Mpɛsoba dugutigi an b'a fɔ ko Ala ka caman fara a si kan hali bi. Nin y'an ka sɔgɔmada in na kuma la belebelebaw ye sɔɔni sisan an bɛna taa ka tila k'a walawala aw bɛɛ lajɛlen. Bilakaw k'u ni sɔgɔma min ye Walabugukaw ye k'olu fana fo. Sɛgɛlakaw k'olu fana fo min ye Ɲɔrɔdi Sahel ye. Koko Fata ale ni Julafundo Keyoro k'olu bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na. Ani Kuremalikaw olu minnu sɔgɔlen don an na 100% don o don sɔgɔma ka taa se Yuwarukaw fɛ yen ma arajo minnu sɔgɔlen don an na sa k'u bɛɛ lajɛlen k'aw ni sɔgɔma aw bisimila Jani ale ka kunnafoni kɛnɛ kan. Keba parti politique a bɛ waati bɔ an k'a fɔ parti politique dɔw sabula bɛɛ tɛ. Parti politique dɔw a bɛ waati bɔ olu ye wulikajɔ daminɛ n'a ka di an bɛ se k'a fɔ a dɔgɔkun 3nan o ye nin ye ko parti politique tɔgɔla sɛbɛn min bɛ yen ko a bɛna taa wolo min na k'o ye partiw cili ye. U ye baro sigi kun fɔlɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka lasɔmili kɛ ka yira k'a fɔ ko min ye gouvernement ye k'u sɔmina la k'a b'a fɛ ka parti politigiw ci. Maître Muntaka Tall Segukaw ka ba Muntaka ale tun ye wele bila parti politigiw bɛɛ lajɛlen ma. A don Amadu Koyita ye jate kɛ a ko ko parti 101 o de ye wele jaabi. U ye kunnafoni di kɛ o senfɛ u yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn ye CICB kɔnɔna na. O bɔlen kɔ ye parti politique kelen ninnu u ye kunnafoni di kun fɔlɔ kɛ Bamakɔ min ye Maison de la Presse la k'a yira k'a fɔ u ti jɛn n'a ye partiw ka ci bi u ti jɛn n'a u ka ci sini. Tɔn caman fasodenw ka tɔnjɛkulu min ye bɛrɛbɛrɛli tɔn caman u wulila ka nin kuma in fɔ ka nin wulikajɔ in kɛ. U yɛrɛ tun ko dɔgɔkun tɛmɛnen kari k'u bɛna meeting belebeleba kɛ sabula waleya min filɛ nin ye bi a tɛ bɛn olu ma bi a tɛ bɛn o ma sini.
nin bɛɛ lajɛlen kɛra min ye maa wɛrɛw ye olu wulila fana k'u sen don ko in na fala ye sabula ko a m'a kɛ cogo o cogo dɔw bɛ wuli k'u sen don a la partiw ko olu sigikan de ye nin ye ni olu tɔgɔla charte de ye fala ye an bɛ taa kɔfɛ dɔɔni charte de parti a tun bɛ yen koyi nka o y'a sɔrɔ parti kelen de tun don min ye ISRDA tile charte ko kuma kun tɛ fɔ sabula yɛrɛja ale kelen de tun ye parti ye IDPM fana nana sigi charte ko kuma kun tɛ se ka fɔ fala ye nka min ye parti politigiw u yɛrɛ dama kelen ka fanga ta ko démocratie ka na u ye charte dilan charte in fala ye a b'a kun don yɔrɔ jumɛn de fɛ ka n'a yɛrɛ sɔrɔ ka kɛ charte ye a bɛ fɔ min ma ko loi organique n'i ye sariya sunba ta sisan n'a ko a kɔnɔna na k'a ka sigininen dɔ ko min ye kalanko ye an ka jamana kɔnɔ a bɛ kɛ tan ale b'o dɔrɔn de danatigɛ sunba kɔnɔ a tɛ tɛmɛ daɲɛ 2 daɲɛ 3 kan a b'a fɔ n'i b'a fɛ k'a faamuya sariya bɛ yen n'o ye loi organique ye école ko kan i bɛ t'o kɔnɔna na o de b'a fɛsɛfɛsɛ o de la partout ka charte ale fana ɲɛfɔlen don constitution kɔnɔ k'a dantigɛ mun ni mun bɛ se ka kɛ nka n'i b'a fɛ k'a faamu i bɛ taa loi organique in de kɔnɔ n'o ye charte ye sabula o de b'a yamaruya k'a fɔ partout ni nin ka kan o ni nin man kan o kan k'a kɛ tan o man k'a kɛ tan fala ye o charte in dɛ min laɲinina sariya sunba fɛ o de kuma bɛ senna nin waati in na kununko bɛɛ lajɛlen kɔni ye kuma bɛɛ mɛn i ye gouvernement ye ka kuma ko la fɔlɔ gouvernement kuma nka kunu jɛrɛ min kɛra o kɛnɛ kan ni o ye gouvernement yɛrɛ ka barosigi kɛnɛ kan ye ministre min bɛ yen ni ale ye Mamani Nasire fala ye kunu ale y'i da don kuma na a ka kuma kɔnɔna na a ko maa nana kɛnɛ kan k'a b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn président ani premier ministre o tɔgɔ la Mamani Nasire a ko Bakari Tarawele min bɛ refondation kunna k'a b'o fana fo sabula o de tun b'a kɛrɛfɛ maa bɛ yen k'o nana kɛnɛ kan ko k'u bɛɛ fo a ko min ye nin jɛrɛ kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye n'o ye ka fasodenw ka tɔnjɛkulu wele ka na u ɲininka ko nin kɛra ka kɔn ka tɛmɛ Bamakɔ kɔnɔna an ka marabolo kɔnɔna ani an ka lasigidenso bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'ulu ye tile 2 baara kɛ ka kɛ ni sɛbɛnden ye sɛbɛnden min bɛ tali kɛ fu 5 47 min sigira sen kan utu kalo tile 18 san 2005 n'o bɛ parti politique tɔgɔ la charte ko fɔ fala ye kuma in k'a kɛ kun ye k'o de lakurakuraya bi o lakurakurayali o laɲini bɔra yɔrɔ jumɛn min ye ministre ye a ko bi ntɛnɛndonya in na sa n'o ye kalo tile 28 ye avril kalo san 2025 ko ka kɛ ni gouvernement ka baara kɛcogow ye k'o de la k'u y'u wele k'u bila nin baara in na k'i n'a fɔ u bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min marabolo 19 kɔnɔna na an ka lasigidenso 49 kɔnɔna na ani Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko laɲini kun kɛra maaw fɛ k'u hakilina di min ye parti politique ka sɛbɛn in kan o kɛra kalo tile 16 ani tile 17 k'a fɔra ma min ye phase régionale ye fala ye o kɔfɛ min ye bi sɔgɔmada in na ta n'o kun ye kununko ye sa k'o ye phase nationale ye ministre ka kumana a ko min ye fasoden jɛkulu ye k'a ɲininen d'u fɛ sɛbɛn min bɔra dugu ma ka na u k'olu fɛsɛfɛsɛ k'o don bɛrɛ la yaasa cogo min na o bɛ se ka kɛ sɛbɛn ye ka di jamana ɲɛmaaw ma ministre ko baara min daminɛlen filɛ nin ye ko a wolola fɛn min na fala a wolola min y'a to n'a sigira sen kan k'o ye Assise nationale de refondation ye o min kɛra Bamakɔ yan fala ye min ye décembre kalo tile 27 ka taa se décembre kalo tile 30 ma ko o de ye laɲini 517 kɛ laɲini 517 in na k'a fɔra sa ko ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan a bɛ se ka lawaleya cogo min waati surumana mun bɛ se ka kɛ waati jana ani minnu bɛ se ka bila kɔfɛ ko o laɲini minnu filɛ nin ye n'o maaw nana ka n'o baara kɛ décembre kalo kɔnɔna na san 2021 k'o lawaleyali de hukumu kɔnɔna na a fɔra ko ye
ko ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi u b'a fɔ ma ko CNCR ANR minnu bɛ laɲini ninnu u ka se ka ta ka waleya ka baara kɛ n'a ye gouvernement ka se ka baara kɛ ni a ye ko CNCR o sigira sen kan o de ye laɲini ninnu ta k'u yɛlɛma k'u kɛ baarakɛminɛn ye baarakɛminɛn min b'a to gouvernement bɛ se ka a lawaleyali kɛ cogo min n'o ye assise laɲiniw ye a ko o laɲiniw la sa belebeleba saba min ye assise ye ale y'o ta k'o ɲɛsin parti politigiw ma koyi a fɔlɔ ye mun ye ko parti politigiw ka dɔ bɔ u hakɛ la yaasa min ye u sigili sen kan n'u ka musakako o bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min laɲini filanan ye min ye parti yɛrɛ tɔgɔla charte ko k'o lakurakuraya min ye chef de file de l'opposition danga fɔ o ko kuma na a bi bila wa a ti ta wa k'o ka ɲɛfɔ minisiri ka laseli la kunu a ko laɲini naaninan min kɛra o ye maa min e bɛ parti politique la u ye kalata kɛ ni bɛndiya parti ye e ye wasadenya sɔrɔ walima i ye maire sɔrɔ fala ye k'i to la k'i puluki k'a fɔ k'i bɛ taa don yɛrɛja mɔgɔw ta la ko ka a lajɛ ka dan sigi o la minisiri ko nin sariya in n'o o ye charte kɔrɔlen in ye sa n'o tun bɛ sen kan utikalo tile 18 san 2005 k'o de kan ka lakurakuraya o de la ale y'a ka sɛbɛn ta koyi ka sɛbɛnni kɛ min ye décembre kalo tile 19 san 2024 ale ye sɛbɛnni kɛ fala ye a y'a ci parti 297 man ka jamana kɔnɔ a bɛɛ kelen kelen a y'a ci o ma tɔnjɛkulu n'o ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye 94 a y'a ci olu bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma ka taa bila ko ka kɛ ni ministre de l'administration territoriale o ye jateden min de ale ma parti hakɛ la ja 200 ni 70 ni 97 de b'an bolo parti la min lakodɔn administration territoriale fɛ an k'o fɔ dɛ o de fɔra parce que o de y'u ka soba ye minisiri ko k'ale y'o lettre ci u ma décembre kalo tile 19 san 2024 k'u ka jaabi yanni marisi kalo tile 14 cɛ san 2025 fala ye ko min ye parti politique ye ko bataki in cir'u ma cogo min a cira fasodenw ka tɔnjɛkulu ma ten cogoya la minisiri ko k'ale y'o waleya kɛ ka da kun jumɛn kan ko sabula a yera k'a fɔ parti politique sɛbɛn min n'o kun kan ka kɛ ka d'u ma u ka se ka baara kɛ ko a bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna na u yɛrɛ ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw fɔ ale ye u b'a fɛ tɔnw ka ci cogo di u b'a fɛ dɔ ka bɔ taa ni ka segin la cogo di u b'a fɛ fɛɛrɛ jumɛn ka sigi u ka musakako la u b'a fɛ chef de file de l'opposition o ka kɛ cogo di minisiri ko ale y'o kɛ ka kɛ ni sariyakisɛ 40 ye min bɛ an ka sariya sunba kɔnɔna na n'o b'a jira k'a fɔ ko min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye ale ni démocratie lafasali baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u hakilina di cogo min faso ko la ka kɛ ni sariya yɛrɛ ye falaye a ko parti politique kɛlen ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u ye ale jaabi minisiri ko ten dɛ k'u y'a jaabi u ni fasodenw ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen jɛra k'ale jaabi ko nka ale ma wasa u ka jaabi la dɛ ale ye jaabi min sɔrɔ ka bɔ parti politique yɔrɔ ale ma wasa a la a ma dan o ma fana dɛ sabula ale tun bolo parti tun kan k'a fɔ parti dɔ bɛ se ka bɔ a hakɛ la cogo di an bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di a bɛ kɛ sigida de ye wa a bɛ kɛ togoda de ye wa walima an bɛna yɛlɛma cogo di an ka musakako bɛ kɛ cogo di ko parti y'a kɛ kuma bakuruba fɔli de ye généralité k'u y'ale jaabi généralité de la o hukumu kɔnɔna na sa ale ko ale yɛrɛ ye parti ka jaabiw bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ kuma min ale ye kuma lase conseil des ministres la fala ye kuma selen conseil des ministres la ale ko ko ale bɛ fɛ ka min kɛ k'a m'o dogo jamana ɲɛmaaw la dɛ a y'o f'u ɲɛna nka a y'i sinsin min na o ye sariya min yɛrɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ o la sa ale taara ni sɛbɛn ye conseil des ministres la k'a sɔrɔ ale bolo parti politique fala ye a ka jate la charte yɛrɛ kɔnɔna na charte sigirinden dɔ bɛ yen o bɛ tali kɛ partiw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di partiw bɛ se ka ci cogo di partiw bɛ se ka u ka parti fara don dɔ ta kɔnɔna na cogo di a ko sariya kisɛ minnu bɛ se k'o fɔ o ye 53 ye 54 55 56 57 k'o bɛ charte de parti kɔnɔ k'o b'o ko in ɲɛfɔ k'o ban pewu ko parti m'o sinsin o kan dɛ
yaasa ka se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen d'ale ma k'u m'o sinsin o kan wa min ye parti sigicogow ye a n'a kan ka kɛ cogo min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ k'u m'o kɛ wa ko min y'u ka jaabi fana jɛ o ye k'a fɔ ŋaniya yɛrɛ ma yira k'a fɔ partiw la bi 297 in na u bɛ sigilen don cogo min na u bɛ baara kɛ cogo min na k'o ma se ka fɔ o de kama Fala ye ko ale ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ sa parti 297 o de jateden ma fɔ ale ye wa o 270 la ko parti 137 de y'ale jaabi ni 297 la Fala ye 137 de y'ale jaabi fanba n'o ye 160 ye k'ale m'olu ka jaabi sɔrɔ ale ye lɛtiri ci 297 ma 137 de y'ale jaabi 160 bɛ yen olu m'ale jaabi olu de jama ka ca a ko k'o de kama ale yɛrɛ nana ye fana k'a fɔ minnu y'ale jaabi a ma wasa sɔrɔ o la avril kalo tile 4 ale ye a ka bataki yira conseil des ministres la mo togo de fɔ kabayana yan ko conseil des ministres kuma bɛɛ tɛ fɔ kuma dɔw bɛ yen olu bɛ fɔ da la fɔ olu ma sa ko communication verbale ko min ye avril kalo tile 4 Fala ye ɲinan sa in kɔnɔna na san 2025 ko ale ye communication verbale kɛ conseil des ministres la ka partout ka jaabi k'o yira ani fasodenw ka jaabi maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ye fɛn minnu fɔ ko k'olu yira olu la o kɔfɛ tuguni min ye conseil des ministres min kɛra avril kalo tile 9 o senfɛ sa ko ale yɛrɛ y'i sinsin sariya sun kan sariya sun b'an ka jamana kɔnɔ ko k'a fɔ sa ko yaasa ka se ka nɔgɔ bɔ nin ko in bɛɛ la maa minnu bɛ yen n'olu ye assise nationale baara kɛ dɛ n'a bɛ fɔ ma ko force vive k'ale ko k'olu wele k'u ɲininka fɔlɔ an ka marabolow kɔnɔna na aw minnu yɛrɛ ko ka nin ko in kɛ o aw hakilina ye mun ye a ko la sisan komi a bisibasa bonyana an ye partiw ɲininka k'u kan ka bila minɛn min kɔnɔ o yɛrɛ ma se ka fɛn fɔ ale ye u ye min di o ma minisiri wasa ale taara da yira conseil des ministres la conseil des ministres kɔfɛ Fala ye ale fana ko sasa ko min ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye ko k'a lasigi minnu ye assise baara kɛ san 2021 n'o ye force vive ye k'olu hakilina di a ko k'a ta ko fɔlɔ o de tun kɛra phase locale ye n'o kɛra an ka lasigidonsow kɔnɔna na ani an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko tako filanan in o de daminɛna kunungo n'o ye avril kalo tile 28 ye a bɛ kuncɛ bi lazara waati a ko nin kɛkun ye mun ye maaw ka se k'u ta n'u bila dɔn ko sabula ko nin na min ye tile 2 in kɔnɔna na mun ɲininen don mɔgɔw fɛ jaabi minnu bɔra nagakɔrɔtaw la n'o kɛra kalo tile 16 na tile 17 k'u ka jateminɛli kɛ n'o jaabi de ye ka sɛbɛn kɛ sɛbɛn bɛ se ka di jamana ɲɛmaaw ma olu fana k'u ta n'u bila dɔn ko ale ka laɲini ye nin de ye wa ale y'i sinsin sariya de fana kan sariya min bɛ jamana kɔnɔ yaasa ka se ka nɔgɔ bɔ kuma bɛɛ lajɛlen na yaasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta n'i bila dɔn Fala ye a ka kuma kɔnɔna na a ko ni laɲini minnu sɔrɔla nin na ale tɛ fila kɛ dɛ gouvernement a bɛ taa laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen di gouvernement ma nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye ni gouvernement bɛ min k'a la ye o n'o k'a la ye nka jamanadenw kɔni ka laɲini minnu mana sɔrɔ bi ni sini ko ale b'o fɔ k'a bɛ foli kɛ bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ko ɲuman n'a laseli la Fala ye depuis ko daminɛna an kun ma nin mɛn gouvernement ma bɔ ka communiquer nin kan ɲɛfɔli ma kɛ nin na parti politique ye tile 2 dɔgɔkun 2 kɛ u bɛ kuma na kunungo de ministre ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kɛnɛ ka Fala ye anw ti commentaire k'a kan parce que parti politique yɛrɛ bɛna kuma a kan min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu u bɛna kuma a kan maa wɛrɛw bɛ olu fana bɛna n'o hakilila di a kan nin ye sɔgɔmada in na an ka cadeau place la pour que mɔgɔ ka se ka faamuyali kɛ partout u bɔra u y'u ta fɔ u tɛ min fɛ u y'o fɔ bɛɛ lajɛlen y'o mɛn dɔgɔkun 2 an y'o mɛn kunungo concertation yɛrɛ daminɛ na ministre ye laseli min kɛ o kuma la kunbaba de ye nin ye kun jumɛn na olu ye fasodenw wele k'u ɲininka kun jumɛn na baara kɛra ta Fala ye parti 297 sɛbɛn ka ɲɛ dɛ o de b'i ka jamana kɔnɔ fasodenw ka tɔnjɛkulu min la ko dɔnnen don jamana fɛ o ye 94 ye yɔrɔ kɔni anw daw t'a la o anw ni kɛba ninnu ka tɔnɔ misi tɔnɔ in est-ce que o lycée o bɛ pa élément aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Sekou, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma Kenyeba, Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa an bɛ taa sisan Keba an bɛ taa Sebabugukaw fɛ yen Wolomasiri Tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ye kibaruya di kibaruya mun bɛ tali kɛ wulikajɔ min n'o sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ 7 waati armée ale taara i sansara Jema kɔnɔna na Sebabugukaw olu fɛ sabula Jema ale bɛ Sebabugu wa min ye Jema yɛrɛ bi Keba i kana fili dɛ Jema ti Kayi fɛ tuguni kana jate aw ka région fɛ dɛ a bɛ Yoro de fɛ sisan min ye Sebabugu kɔnɔna na ye armée ale ye wulikajɔ daminɛ kabini sɔgɔma sabula o y'a sɔrɔ Bamanciwale Njugawale kɛbaaw olu kun kɛlen don ka maaw gɛn ka bɔ dugu in kɔnɔ pewu dugudenw k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ u ka baaraw la ka yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka maaw girin k'u bɔ yen armée ka wulikajɔ de y'a to Bamanciwale Njugawale kɛbaa minnu bɛ yen u y'a dɔn ko bɛ sen na fɛn o fɛn tun bɛ yen n'u tun y'o bɔlɔ turu armée o bɛɛ lajɛlen bɔ sabula k'a daminɛ nin kalo in tile 11 ka taa se tile 15 ma u tun ye yɔrɔ caman minɛ k'u dili don dugu fan caman na n'u ka kɛlɛkɛcɛw ye Sebabugu yɛrɛ tun b'o la Gomintara b'o la Watayi min ye Tongi Fɔrɛ kungo kɔnɔna bɛ o la Ɲamakɔrɔ min n'an ka yan Ɲamakɔrɔ tɛ kelen ye Kulufilajɛngɛ tun b'a la Fajalabugu min ye Dɔnnibabugu Douala ka taa se Nelu ma Sirandu Kuala ninnu bɛɛ lajɛlen Bamanciwale Njugawale kɛra kun kelen don k'u daga nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka fiɲɛ tigɛ maanifin na ka fiɲɛ tigɛ hali kamiyɔnw na Sebabugu de sa u kɔni donna ye de o don ko kalo tile 15 ka maaw gɛnni daminɛ min ye armée yɛrɛ tun ye wulikajɔ kɛ ka maa caman minɛ dugu in kɔnɔna na nka kunun ko sɔgɔma sa armée kɔni y'i bɔlɔ bɔ yen ka taa u nɔfɛ ɲɛŋwɛ waati min na armée b'a fɛ ka don ka kɛ ni baro kɛlɛtigi ka communiqué Keba min ye jan u y'o da armée ɲɛ jan min ni olu ɲɛna ko dalen don o kɔnɔ Keba pankuru nana ka na o bɛɛ lajɛlen maaw nɔɔni kungelen ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye duguma kɛlɛ o nana daminɛ waati min na o la ko b'u senfa o y'a sɔrɔ armée kɛlen don ka olu bɛɛ lajɛlen lamini min ye mugu bɛ bɔ sanfɛ cogo min na a bɛ bɔ kɛrɛfɛ ten Bamanciwale Njugawale kɛbaa fɛn fɛn tun b'a yɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛna a nin na armée fan fɛ baro kɛlɛtigi ka communiqué kɔnɔna na maa 5 o de joginna olu bɛɛ lajɛlen taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la Bamanciwale kɔni ye dugu minnu bɛ yen ani minɛn minnu bɛ yen ani u tun bɛ ka baara kɛ ni marafa minnu ye ani mɔbili minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ k'o bila u ka bolo kan min ye kɛlɛkɛcɛw ye olu bɛ dugumana na basigi yaasa u ka se ka na sa armée dɔ fara a ka dugumakow kan a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko yɔrɔ in kɔni bɛ armée sagoya la nka maaw n'u bolominɛnw olu lakanani hukumu kɔnɔna don o la sa ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ yɔrɔ in min ye basigi ni lafiya ye a bɛ se ka na cogo min na dugudenw k'u hakili t'u yɛrɛ la sabula Bamanciwale ni Njugawale kɛbaa ninnu dɔw joginna u bolila ka taa yɔrɔw la nka dɔw bɛ olu donni sira olu fana dɔnna tugu kɛra olu nɔfɛ min ye sɔrɔdasiw ye olu na to yɔrɔ in na ye sa baro kɛlɛtigi ko sa ko nin yɔrɔ in na k'a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin Wolomasiri Tabaw ma wulikajɔ ni cɛsiri min n'u sera k'a kɛ nin waati in na min ye baara ale kɛcogo ɲuman ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn o la Keba ka kɛ ni o ko ye hali bi min ye duguden dɔw ye an y'olu ka kumakan sɔrɔ kumakan minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ kununko wulikajɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an bɛ se k'a fɔ min ye dugudenw ye u yɛrɛ ye min fɔ an ka jɛ k'o dɔw lamɛn. A bɛɛ fɛn o fɛn tun bɛ Sebabugu dugu kɔnɔ a bɛɛ Sebabugu minnu bolila an fɔlɔ minnu bɛ ka na n'olu sɛgɛnna avion filɛra k'olu poursuivre fo ka kulu dingɛ kɔnɔ fo taara kulu dingɛ min kɔnɔ yɛrɛ avion filɛra k'u poursuivre fo kulu dingɛ min fo bɛ kulu dingɛ min ye n'i bɛ bɔ Sebabugu ka taa fɔ Nara u taar'u kama fɔ ye non olu tun b'a nin dɔn ko n tɛ nin de kɛ i y'a mɛn mais ni ko ma kɛ ko ti dɔn
Neme, Kurwana Bego, Kakorago, Arme Pizza. Nemonem Bang, I got a Zubla. I got a Zubla. Well, but no like a modern sort of have in a market and Nico or Nibo. Look on a Dua Tagamanis as you can repost to your name Bella Gelina. You got a minimum get between me, after a minimum so that all the make a most attire. Maybe I will do network who pump you. C'est fini. Alors, on a joué du grand nombre de gens qui ont été grand ou le parachute de Kaboudjé, les forces spéciales. Ou les forces spéciales ou des djinns. Karamoké, Kadoui en circulé. Parce que le Marocain a fait un beau catal à la quoi. Forces spéciales ou des parachutés là, dans les kilomètres. Quand il y aura un circulé, quand c'est un faut qu'on a tout mené. Parce que là, allez, tout le monde est au boulot. Ayiwa nin tun ye kunungo Sebadugu ale kɔnɔna na Sebadugu yɛrɛ kɛba a bɛ jema yɛrɛ bɛ ɲorodi sahel ale fɛ bi kunungo pankuru dɔ yɛlɛla kabakolo la an ka a jama an k'a lamɛn maaw kɔni caman ye kuma caman fɔ a la an k'ale lajɛ. Ngara kunu kalabankɔrɔka dɔw tun minnu ka so bila ale ni falajɛ senu fan fala maaw pankuru yɛrɛ wulila yɔrɔ min na senu yɛrɛ yɔrɔ la maa caman tun bolo sa ko nin y'a ko bɛɛ lajɛlen bannen f'u ye avion in taatɔ ye ko fiɲɛ foroko maaw ka sɔrɔ ka faamuyali k'a ko la nka kunu a ma nɔgɔya sabula kibaruya jɔnjɔn kelen tɛ an bolo nin waati na nin pankuru ninnu ka kɛba an kɔni y'u ye i ko maliyɛn tɔw y'u ye cogo min u wulila ka tugu ɲɔgɔn kɔ bɛɛ lajɛlen ja tigɛra mɔgɔ minnu bɛ Kalaba yan fan fɛ Senu yan fan fɛ ka taa se Adekɛni fan Kɔrɔka ni Kalabankurakaw olu de kɔni y'a mankan mɛn kosɛbɛ olu dɔw yɛrɛ de ye ja ninnu bila ka na d'an ma pour que an ka se k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na ni sankolo kɔni bɛ se ka taama Bamakɔ kɔni dugumakolo kɔni o nɔɔnina kunu an t'o yira maaw la kɛba. Direct. Daya, ko jibu duni. Ne masira da yele ma no ne jibu duni. Daya, ko jibu duni. Ne masira da yele ma no ne jibu duni. Mais quand
ji min bɔ da yan ko ji bɛ ka don. Nin ye Bamakɔ kununama ye an ka bɔlɔnkɔnɔnaw n'an ka kalansow denmisɛnninw a kun fɔra k'olu ka to ka to so ko sabula ko funteni bɛ sanji o y'u sɔrɔ ye kunun wa ji in a sɛbɛkɔrɔ jiginna nka fɛn kelen bɛ yen n'an ma hakili t'o la Bamakɔ a bɛ Bamakɔ dugu sɛgɛn dɛ o ye manani ye ji manani o lemurubabila manani o nasa manani o jisuma manani o bɔli manani o lemuru bɛ kɛ mana mun na o olu de fogona yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na boisson bɛ kɛ manani minnu kɔnɔ o a bɛɛ lajɛlen a dun tɛ toli a si tɛ toli wa a bɛ ɲini ka na an ka misiw bɛɛ faga k'u ban pewu ne hakili b'a la Fala ye ka cɛmɔgɔ Sangare adama PAJ président kɔrɔ k'ale to minisiri min bɛ sigida ko kunna ani yiriwali kuntalajan a taara ni sariya sɛbɛn dɔ ye wasabulon kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko min ye manani ye a nali an fɛ yan ko k'a bali pewu ko maa si kana manani fɛ nka sariya Madila n'a labatora dɛ Madila n'a labatora wa bi dun mana de filɛ nin ye tan dɛ nka an yɛrɛ fana kan k'a lajɛ an bɛɛ an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka hakili to an ka sigida la an ka hakili to an ka du la an ka hakili to an ka ɲamaw na an ka hakili to an yɛrɛ bɛ yɔrɔ minnu na an bɛ balo yɔrɔ minnu na an ka hakili to la kosɛbɛ sabula an ɲɛ bɛ min na nin ko in a cɛ ka jugu n'an bɔra an bɛ taa CICB la CICB kɔnɔna na kunun ko baara dɔ daminɛna baara min n'o kun ye a baara dayɛlɛli ye bɔlɔlɔ sira la sa yɛlɛmali kura minnu bɛ yen ni baara bɛ se ka kɛ ni olu ye yaasa ka se ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ assurance kow kunna ale ni kuran bɛ se ka baara kɛ cogo min na kuran yɛrɛ kosɛbɛ kuran bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka yiriwali baara kɛ bɔlɔlɔtigiw ka se ka baara kɛ lafiya la an ka jamana kɔnɔ kuma fanba ye tali kɛ o la Famara Berté ale tun bɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Sini Énergie 2025 kɛnɛ belebeleba mun n'a sigira sen kan yaasa subahana mansin ko ani fo ka taa se kuran sɔrɔ cogo kuraw malidenw bɛ se ka u niyɔrɔ dɔw la cogo min an n'an dɛmɛbagaw yaasa ka se ka kuranko gɛlɛn b'an ka jamana kɔnɔ ka camanba ta a la. Salon international du numérique de l'innovation et de l'énergie renouvelable tile saba baara hakili falen falen experts ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ jamana caman kɔnɔ kuranko ani subahana mansin ko kan o kɛnɛ de nun donna ni k'a bonya n'a karama ta k'a di an ka jamana kuntigi général d'armée Asimi Goïta ma. Ayiwa kɛnɛ in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye a b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ a ye komi diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ kuranko ye problème bɛ yen donc an ye Mali ta lajɛ an yɛrɛ fɛ yɛrɛ a dɔ bɛ yan fana donc an ko n'an ye nin kɛnɛ nin sigi an bɛ kuran dɔnnibaaw wele ni ka informatique technologie de l'information et de la communication dɔnbagaw fana wele olu kana sigi hakili jagabɔ la k'a fɔ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ an ka kuranko la yaasa nɔgɔya bɛ se ka kɛ baara caman bɛ se ka dayɛlɛ baara caman bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na ɔ bi ta nin bi baara dabɔlen don yaasa kuran sira fɛ ani technologie de l'information et de la communication sira fɛ o dɔnbaga ŋanaw maliyɛnw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan a dɔw yɛrɛ bɔra États-Unis ka na a ko in yɛrɛ kama yaasa u bɛ se ka na dɔnniya minnu bɛ u la ko olu maliyɛnw minnu bɛ sigilen bɛ yan u k'olu falen falen ɲɔgɔn bolo yaasa ka bɔ ni hakiliba bakuruba kelen ye ka se k'o di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ni o bɛ se ka jamana nafa sira min fɛ tile saba don a bɛ daminɛ bi ka kun cɛ nin kalo in tile 30 la nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye ka kɛ an bɛ wele da bila bɛɛ ma nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mais a laban tɛ u ka na hali bi an ka hakilina falen falen kɛ ni kuran sira fɛ technologie de l'information et de la communication sira fɛ o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ka o sira tagama. Sini Énergie 2025 ne nin bɛ tali kɛ a tako fɔlɔ baaraw la a kɛnɛ kan an ka jamana minisiriso 2 ka lasigiden ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ji ni kuran minisiri fo ka taa se kunnafoniko subahana mansinw minisiri ka lasigidenw ma. Donc u y'a kɛ pour que mɔgɔw k'a dɔn importance mun bɛ énergie la ani TIC la parce que u fila u kan ka baara ɲɔgɔn fɛ donc u bɛ fɛ ka mɔgɔw k'a dɔn que nu secteur fila ye produit ɲɔgɔn ma an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ c'est pour cela que ni y'a teli ni organisera an nana o vétel la vraiment an b'a fɛ k'a encourager ka développer parce que
normalement an ka secteur ni ani énergie u kan ka baara kɛ ɲɔgɔn parce que aw yɛrɛ b'a dɔn bi secteur o secteur n'i y'a ta i tɛ se ka développer n'i ma économie numérique k'a la donc ale bɛ fɛ ka yɛrɛ mɔgɔ la que secteur économie énergie ani énergie mɔgɔ bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma ka secteur développer. ni jalajaba in bɛna kɛ yɔrɔ ye an ka sifinnakaw malidenw ka se ka t'u ka dɔntaw yira diɲɛmaa la standuw fɛ bawo subahana mansinko ani kuran sɔrɔ cogo kuraw malidenw bɛ wuli ka jɔw la ka se ka fɛn caman dilan an yɛrɛ ye. donc an b'a daminɛ an ka générateur la ale composelen don ni batterie lithium ye comme an yɛrɛ bɛ ka lithium fɔ sisan an yɛrɛ bɛ se ka lithium composer à partir des piles lithium c'est pas parce que a ka bɔ kɔfɛ bilen donc an yɛrɛ bɛ lithium composer donc ale la convertisseur dɔ bɛ yan donc maintenant ça c'est DKVA donc o tɛmɛnen kɔ an nana ni an ka tulunɔgɔ fourneau fɛnɛ an yɛrɛ ɲɛ b'ale la ale tasuma ka farin yɛrɛ yɛrɛ de a bɛ tasuma bɔ ka ɲɛ i b'a fɔ comme gazi maintenant an ka an générateur wɛrɛ composer tuguni donc ale composer le cette fois-ci an ale composer initial donc source d'alimentation fila b'ale la donc alimentation fɔlɔ courant b'a charger i bɛ se ka courant yɛlɛ a sanfɛ par défaut de courant maintenant d'électricité i bɛ panneau yɛlɛ a sanfɛ maintenant o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an nana ni an ka humidificateur avancé a yɛrɛ ɲɛ b'a la très puissant mais an nana an yɛrɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ an yɛrɛ ka création an ye nin bɛɛ dilan an yɛrɛ an bolo la k'an débrouiller ka dilan ten donc an yɛrɛ ɲɛ b'a la komi jamana an kɔni bɛ dɛmɛ ɲini état fɛ surtout lithium ko min bɛ yen sisan an yɛrɛ bɛ se ka lithium composer c'est même pas compliqué il suffit que dɔrɔn an ka fond sɔrɔ ou bien an ka dɛmɛ sɔrɔ dɔrɔn. k'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan ɲɛmaw ye munumunu salo kɛ standuw ni ɲɔgɔn cɛ ka t'u ɲɛ da malidenw bɛ ka baaraba mun kɛ u bɛ ka innovation sira mun bɔ subahana mansinw ani kuran sɔrɔ cogo kuraw énergie renouvelable. ICB kɔnɔna na min ye parti politigiw tɔgɔla sɛbɛn n'o ye charte ye ale lakurakurali baaraw olu daminɛna lakurakurali min n'o o tako filanan ye nin ye sa ka sigi sen kan minisiriso min bɛ premier ministre nagakɔrɔ n'ale kan ka kalata kow ɲɛnabɔ ale de kɔni ye baara in sigi sen kan jɛrɛ in kɛnɛ kan sa Bamakɔ ale district o mɔgɔw b'a kɛnɛ kan min ye an ka marabolo 19 o gouverneur bɛɛ lajɛlen b'a kɛnɛ kan lasigidenso 49 bɛ Mali kɔnɔna na olu fana bɛɛ lajɛlen ye maaw bila ka na baara in ka sigi kun yɛrɛ ye min ye sa ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan laɲini minnu kɛra kalo tile 16 na tile 17 yaasa ka se ka kɛ laɲini kuraw ye sɛgɛsɛgɛliw ka se ka kɛ Sidiki Kulubali ni ale yɛrɛ minisiriso in conseil technique ye a ko ko baara kɛkun yɛrɛ ye min ye sɔgɔmada in na o ye k'a lajɛ maa minnu ye hakili jagabɔ kɛ an ka sigidaw la ani an ka lasigidenso kɔnɔna na k'olu ka yɛlɛma k'a kɛ laɲini kuraw ye laɲini minnu bɛ se ka di gouvernement ma yaasa ka kɛ ni assise ale y'a fɔ cogo min na baaraw ka kɛ o cogoya la partout ka sɛbɛnkura ye n'o ye u ka charte a bɛ se ka lakurakuraya cogo min na ale ka fɔli la fana a y'a yira k'a fɔ ko parti politique kɔni ka ciliko kuma kɔni tɛ yen o k'o tɛ se ka fɔ sabula jamanadenw de b'u hakilina di nka baara kan ka kɛ cogo min na fana a bɛ kɛ sariya de fana kɔnɔna na sariya min n'o sigilen don an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛ kan sa olu dɔw kɔni y'u sagona kumaw fɔ ka kɛ ni baara in yɛrɛ kɛcogo ye min ye parti politigiw cili bɔgɔbɔgɔ ka bɔ yen pewu muso min bɛ yen ni ale nana sa ka bɔ Duwansakaw fɛ yen n'o ye Basama Aminata Isabere ka fɔ ɲɛma ale ko parti politigiw kan ka ci ko cogoya fosi t'a la k'u kan ka ci k'a lakurakuraya min ye Badara Alu Sangare ye ni ale parti Mali taɲɛ ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko partiw ka ciliko kuma kɔni ko ye kuma ye ten ko nka ko dɔ bɛ se ka bɔ o hakɛ la fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan sa o baara ka se ka kɛ min ye partiw ye a ka ca cogo min na dɔ ka bɔ a la ale bolo bi parti politigiw kɔni yɛrɛ kan ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ cogoya la cogoya min na u bɛ se cogo min na ka falen ka yɛlɛma boloda ka se ka hakilina jagabɔ kɛ k'o kɛrɛnkɛrɛnya yaasa fɛɛrɛ min bɛna sigi sen kan gouvernement fɛ k'u yɛrɛ y'o kɔnɔna na min ye parti cili ye fana muso dɔ fana y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni fɛla tɛ mun na ale fɛla tɛ ale bolo ni parti bɛna sigi sen kan a ko ka gɛlɛya musaka ko ale ni parti sigiyɔrɔ ko ni parti baarakɛyɔrɔ cogo olu ka sɛgɛsɛgɛ baara minnu bɛ ani sɛbɛn minnu bɛ olu ka lawaleya maaw ka lakɔlɔsiliw kɛ ka jateminɛw kɛ parti politigiw tɛ se ka kɛ ten ka bila u yɛrɛ ma ten k'a sɔrɔ mɔgɔ t'u lakɔlɔsi k'a dan dɔrɔn ni musaka bɛna d'u ma k'u ka kimɛliw kɛ ko o tɛ se ka kɛ a bɛɛ lajɛlen ye partiw bɛ bi démocratie sinsinnanw don u fana bɛ baara la jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don n'o y'a sɔrɔ parti ka ca Mali kɔnɔ
minnu bɛ baara kɛ olu ka sugandi ka bɔ tɔw cɛla jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka d'olu ma faso k'i jɔ olu wasa kɔrɔ yaasa ka se ka baara kɛ kamalen dɔ bɛ yen ko Boubacar Toubota ale kɔni ko parti yɛrɛ kuma man ka fɔ Mali kɔnɔ ko parti tɛ se ka fosi kɛ ko u y'u dan bɛɛ lajɛlen yira nin waati na ko fo yɛlɛma de ka kɛ yɛlɛma in yɛrɛ fana ale yɛrɛ fana bolo tiliko kuma tɛ nka a ka kɛ n'i bɛ parti dayɛlɛ sa a ka don bɛrɛ hukumu kɔnɔna na min b'a to jamanadenw yɛrɛ fana bɛ se k'u ta fan dɔn a la parti politiki caman ma sɔn ka na kɛnɛ in kan sabula olu y'a yira k'a fɔ ko waleya min filɛ nin gouvernement fɛ nin o t'olu fɛla ye o parti yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan k'u ka baro sigiw kɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko olu bɛ fɛɛrɛ mun sigilen filɛ sen kan nin ye u t'u yɛrɛ ye a baara kɔnɔna na wa min ye nin ko in ye o tɛ jɛn n'a ye u ka laɲini ye sariya sunba u ka bato min ye partiw ye olu kana ci cogoya si la jamana ale ka se ka taa démocratie o hukumu kɔnɔna na. Npogotigini minnu bɛ kalan kɛ CIS kɔnɔna na olu kɔni donna kabini avril kalo tile 6 npogotigini maa 79 olu de nana zen min ye tako segina ye sa olu kan ka na bayɛlɛmali kalanw kɛ min ye sumansiw ye k'olu bayɛlɛma sumanw ye k'olu bayɛlɛma yiridenw k'olu bayɛlɛma bagan maraw ale ni sɛ maraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ zen ta la kɛrɛn in ale kan sa kunna siningo an ye nzole da ye CIS kɔnɔna sibikaw fɛ yen min ye nin npogotigi ninnu ye u donni ni sisan cɛ a ma kalo 1 sɔrɔ fɔlɔ nka u yɛrɛ bɛ ka ko faamuya cogo di baara bɛ ka kɛ cogo di Keba Jalo min ye Falaye Keyita olu ye gɛrɛlu la ka ɲininkaliw k'u fɛ an ka jɛ k'o filɛ. Ne tɔgɔ ko Sadio Tarawele. Bon an nana formation la n'a fɔ fɛn bamayɛlɛmani a ka ca pomme de terre carotte ni aubergine ninnu ani tomati ninnu ani legumufɛn fan an b'a bɛɛ bamayɛlɛma ani cɛkɛ ninnu bon an fana an bɛ sɛnɛ kɛ i b'a dɔn bamayɛlɛmani tɛ se ka taa sɛnɛ kɔ n'i bɛ dege sɛnɛ na dɛ a mana fɔ k'e ka tamati san sisan ka bamayɛlɛma n'i tɛ se a sɛnɛ cogo la an ni degera formation na ka taa ten n'i ma se ka sɛnɛ fana ɲɛna yɔrɔ dɔɔni b'a jɛ bon donc o bɛ ɲɔgɔn dafa de bon depuis an nana tiɲɛ yɛrɛ la kɔni bonya dan bɛɛ bɛ walayi o bɛ se yɛrɛ de u b'u ka baara ɲɛdɔn fana bon to an bɛɛ bɛnnen don walayi maître o kalanden o wala an bɛɛ bɛnnen don tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se k'u fɔ ka se u dan na parce que u bɛɛ bɛ tolo ni yɛlɛ dɔrɔn kɛ an kɛ i n'a fɔ an bɛɛ bɔra fa la an bɛɛ bɔra ba la i b'a dɔn mɔgɔ kɔni a ye ɲɔgɔn sɔrɔ baara sira kan a bɛ ɲɔgɔn de minɛ ka bɛn foyi tɛ bɛn bɔ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛnnen ba de don ne yɛrɛ ka foli belebeleba b'u ye an ka foli fana b'a bɛɛ lajɛlen an minnu y'an sen bɔ kɔnɔbara ka n'anw ladiya an ka foli belebeleba b'a bɛɛ lajɛlen fɛn min mana natɔla sɔrɔ ka n'a tagatɔla sɔrɔ ala k'an bɛɛ kisi k'an bɛɛ ta ka formation in faamuya ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ne tɔgɔ Sirantu Jariso ne namɛ agroalimentaire kalan kɛ an bɛ fɛn bayɛlɛmali kɛ an bɛ baganw furakɛliw kɛ an bɛ taa sɛnɛ fɛnɛ kɛ tuguni cɛkɛ b'o la lɔgɔti b'o la bon an kɔni m'a bɛɛ kɛ fɔlɔ parce que anw nalen ma 1 mois sɔrɔ yan nɔ fɔlɔ an kɔni ye mun kɛ fɔlɔ o ye cɛkɛ de ani an bɛ fɛnw tigɛ tuguni k'u ja ka sɔrɔ k'u don sachet la a kɔsɔn na fɛnɛ an ye sɛw an bɛ taa sɛwkɛyɔrɔ la ka to ka entretien kɛ ani ka furaw d'u ma wula fɛ an bɛ taa foro la ka taa foro baara la tiɲɛ na ne kɔni ma gɛlɛyaba sɔrɔ a la parce que mɔgɔ ni kɛra cogo o cogo i b'i yɛrɛ de ne kɔni ma gɛlɛya sɔrɔ a la tiɲɛ na ɲani bɛɛ ka kan ne kalan banna ne yɛrɛ de fɛ kɛ n ka entreprise créer n yɛrɛ o de ye ne yɛrɛ ka idée bayɛlɛmani dɔ wɛrɛ o de kɔni bɛ n kunna k'o kɛ. Ne tɔgɔ Fatumata Sanmu ka bɔ Sikaso mara la. Bon ne nana ni n kɔrɔmuso dɔ ka assistance de ye ale de ye projet nin kofɔ n ye n nana o de ka bolo kan agroalimentaire et transformation o ye mun ye sɛnɛ ani bayɛlɛmali a bɛ ka mun fɛn sɔrɔ ani bagan mara a bɛ ka mun bayɛlɛma légume an yɛrɛ bɛ fɛn minnu sɛnɛ an b'olu de bayɛlɛma i n'a fɔ nakɔ kɔnɔfɛnw an b'olu de bayɛlɛma. E ye mun faamuya kalan in na tiɲɛ na a taabolo ka ɲi parce que n'an bɔra yan nɔ an bɛ se ka taa a ko nin k'an yɛrɛ ye hali n'an yɛrɛ bɛ se k'an ka entreprise dayɛlɛ an bɛ se ka baara nin k'an yɛrɛ ye tiɲɛ na an bɛ ka faamuyali sɔrɔ a la tiɲɛ na an kɔni bɛ yan nɔ an si kɔni tun tɛ ɲɔgɔn dɔn nka depuis n'an nana yan kɛlɛ ma kɛ fɔlɔ mankan tɛ yen datigɛdala tɛ yen fosi tɛ yen an bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ɲɔgɔn minɛ c'est comme si i n'a fɔ an bɛɛ bɔra famille kelen de la an bɛ position de la n'a banna a ka di n ye n yɛrɛ ka entreprise dɔ sɔrɔ i ko ni ɲɔgɔn na a baara tiɲɛ na a b'a kanu donna an dusu la yɛrɛ de n y'a baara kanu a baara taabolo ka ɲi. i Sango.
futur 2025 sera. Leka wuli k'i jɔ. Seko ni donko mariba kera onta nina kera amasanye. Seko ani dongo o kɛnɛ ka min ye artisiw ye olu kɔni u tɔgɔla assurance sɔrɔ. Assurance in ale baara kɛra Bamakɔ CICB kɔnɔna na a dɔgɔkun kelen ye bi ye ka kɛ ni o ko ye sa kɔrɔdugaw olu ma t'u kɔ u tun bɛ kɛnɛ kan u y'u bolo bila u kun min ye 70,000 u y'o di minisiri ma ko k'a di jamanakuntigi ma o y'olu ka dɛmɛ ye jamana ale wakane hukumu kɔnɔna na wari in kɔni ale ni a ko nana cogo min na Famara Berete ale ja dɔ ta k'an ka jɛ ka o filɛ. ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ yɔrɔ a ka kan an fana ka ye o de kama an fana nana an fana jɔyɔrɔ min ye jamana kɔnɔ ni gɛlɛya bɛ yen an fana jɔyɔrɔ ka jira an ŋaniya yiralen kɔfɛ ka ɲɛsin jamana ma ŋaniya ɲumanya yiralen kɔfɛ ka ɲɛsin jamana ma ayiwa an ye wele bila Mali kɔrɔdɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma Mali région bɛɛ lajɛlen kɔrɔdɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma taama nɔgɔ ba kelen man ca min mana dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ k'o di ka na ni min se fana kɛra fɛn min ye n'o kɛra kɔrɔdɔ minɛ k'o di ka na ala sera k'an bolo se o faralen ɲɔgɔn kan dɔw ye 1000 di dɔw ye 2000 di wa a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan kɔni a bɛnna 7000 ani coro cɛra aya o filɛ nin ye a ye tigɛ f'u ye k'o di jamana ma o k'o don jamana kɛsu kɔnɔ ka kɛ jama ye ka ɲɛsin jamana ma ayiwa coro jara filɛ nin ye 7000 filɛ coro jara filɛ ayiwa o kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ sɔrɔ an tun bɛ min don fɔlɔ o tun ye kolonkisɛ ye ni kɔlela dɔ la i bɛ dɔ sɔrɔ kolonkisɛ o fana ye anw ka wari dɔ ye dɔw fana bolo sera kolonkisɛ ma o bɛnna kolonkisɛ fana 7 ma k'a di jamana kɛsu kɔnɔ ni barika ye ayiwa o fana o filɛ ye o ye bifa ye a tɔ ye min ye ni ma kolonkisɛ fana sɔrɔ ni ye ngɔnkisɛ sɔrɔ o ye lakanafɛn ye k'o fana kɛ ka sɔrɔ lakana ayiwa dɔw fana bolo sera ngɔnkisɛ ma k'o di an b'a fɔ o ma ko o ye bifa ye wala o de filɛ nin ye ala sago aw bonya ba la k'a ta k'a di jamana ɲɛmɔgɔ ma o k'o yɛrɛ dɛmɛ n'a ye waso tɛ sebaaya tɛ waritigiya tɛ ŋaniya yira don. Ayiwa kɔrɔdugaw y'u seko kɛ min ye jamana wadagane ye 7000 dɔw ye 2000 di dɔw ye 3000 di nka bɛɛ bɛnna 7000 ma kolonkisɛ b'a la gɔnkisɛ fana b'a la ka taa fara bololafɛn wɛrɛw kan ko k'a di jamanakuntigi ma a bɛ se cogo min na ka baara kɛ Tumutu bi labɛn na min ye Tumutu ye ale bɛna na festival belebeleba sigi sen kan festival in hakilina bɔra maa min na o ye Isaka Nazum ye ale ni Bakun Kante n'o ye Tumutu gouverneur ye mais kalo tile 3 ka taa bila tile 5 la min ye cercle 13 min bɛ Tumutu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen bɛna ka n'o ɲɔgɔn sɔrɔ Tumutu seko ni dɔnko o kɛnɛ don a Tɔnbukutu ka kan na a kɔrɔbɔrɔ kan na sa a tɔgɔ ye ko Lasal Tere a tako fɔlɔ ye nin ye a denbaya bɛɛ lajɛlen talen don ka di jamanakuntigi ma Tɔnbukutu yɛrɛ kɛlen don ka nin kɛnɛ in sigi
yaasa k'a lajɛ Tombouctou bɛ se ka dunanw kunbɛn cogo di biennale la yɔrɔ minnu b'u bolo ani fɛn minnu b'u bolo an'u yɛrɛ ka seko ni dɔnko olu baara bɛ kɛ cogo di Tombouctou dugu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen tile 3 in kɔnɔna na sa seko dumuniko min ye Tombouctou finikala cogo ye fini bɛ kala bolo la n'o ye bazɛn ye ka ɲɛgɛn ka ɲɛ kosɛbɛ a tobilikɛlaw ka taa fara a gwadomusow kan ale ni yɔrɔba minnu bɛ Tombouctou yɛrɛ dugu kɔnɔna na ka tulu bɛɛ lajɛlen lajɛ Tombouctou ye fɛn minnu kɛ kɔrɔlen na bolola baarakɛla minnu bɛ Tombouctou yɛrɛ dugu kɔnɔna na olu jɔyɔrɔ bɛ se ka fa cogo min na dɔɔni dɔnkili kuma kɔrɔmaw ka taa se ziiri ale ni ntalenw bɛɛ lajɛlen ma min ye kɔrɔbɔrɔw taw ye ale ni arabuw taw ni surakaw taw ni burudamaw taw ni bamananw taw ni miyangaw ni sinafaw ni bɔbɔw ni kaadɔw bɛɛ lajɛlen k'o bɛ ka Tombouctoukaw fɛ yen min ye ko in ye sa u kɔni ye a denfa jala n'a denba jala ta ka di maa caman ma maa minnu bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u labɛn yaasa ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Tombouctou ale kɔnɔna na k'a daminɛ kalo in tile 3 sa ka taa bila a tile 5 la Tombouctou bɛna kɛ seko ni dɔnko a faaba ye Falaye a filɛ ka min siri nin ye nin tɛ siri i kunna ten dɛ n ko a bɛ fɔ nin ma ko tiribani cérémonie de tiriban o tɛ kɛ ten dɛ ni furula de ye tiriban bɛ siri i kunna ale ni jalamugu tɛ kelen ye jalamugu bɛɛ bɛ se k'o siri nka tiriban o ye Ala tɔgɔ de ye i ɲɛ bɛ Ala a bɛ ka min kɛ tan nin ye Ala tɔgɔ de ale tɛ siri ten maa minnu furula ta bɛ yen minnu ye kalan kɛ ka kuranɛ kalan ka se yɔrɔ dɔ la olu fana ka tiriban siri cogo bɛ yen kiri minnu bɛ kiri tigɛ n'o ye kadiw ye olu fana ka tiriban siri cogo bɛ yen alimamiw fana t'a kɛba o fana bɛ a dan ma a bɛɛ lajɛlen de bɛ Tombouctou ale kɔnɔna na donc n'Ala sɔnna ma min ye ko in ye a kɔni bɛ daminɛ Tombouctou dugu yɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen welelen don kɛnɛ kan nin ye Sala ye dɛ Sala ma ye ni Ablaye Andani Jite ye ale fana bɛ denfaw la ka taa se Badi Ould Atayar ma ale fana b'a la min ye Mohamed Isa ye ninnu bɛɛ lajɛlen Tombouctou yɛrɛ kɔni bɛɛ de b'a la koyi bɛɛ de don wa Falaye dɔgɔnɔ min bɛ Tombouctou est-ce que o kɔrɔbɔrɔ bɛ yen n t'a fɔ kari dɛ nka cɛ kurulen tɛ don Tombouctou dɛ ayi Tombouctoukaw tɛ cɛ kurulen dun olu kɔni o kɛlen i bɛ jɛgɛ bɛɛ sɔrɔ Tombouctou fo cɛ kurulen o t'olu ka dunfɛn ye olu t'o fɛ ala a bɛ tobi barama min kɔnɔ u ka dumuni tɛ tobi o kɔnɔ donc n'Ala sɔnna ma Tombouctoukaw u n'a ye u cɛma ye n'Ala sɔnna nin tile 3 baara in ale hukumu kɔnɔna na k'a daminɛ kalo tile 3 la ka taa se tile 5 ma Tombouctou Al Bilal Al Sudan n'an bɔra yen sa min ye nin kalo in genfa ye ni o ye Ablaye Konate barosigi bɛ ale bolo bi mémorial la ka kɛ ni seko ni dɔnko tigilamaw olu yɛrɛ tun ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ yaasa ka jira ko dɔw sɛnɛ kan i b'a dɔn k'a fɔ a tun ye barosigi kun fɔlɔ kɛ conservatoire Balafaseke la o kɔfɛ sa Zeyinata o ye bi ye kalo tile 29 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati hakilila jigi don yaasa sifinnaka minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka Ablaye ka baara ɲɔgɔnna kɛ ani olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka barosigi in k'ale ɲɛnɛmaya farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ an ka kamalen dɔ bɛ ale tɔgɔ ko Ibrahim Jara ale ni Barisa fana ye denmisɛnninw ka trophée ta han min ye turikikaw ka tɔn min bɛ yen olu de dasi 4-1 Mali cɛden n'o ye Ibrahim Jara ye a ye cɛlu dasi maa min don a dɔnnen don kosɛbɛ nka Barisa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si ma san 19 sɔrɔ a b'olu de ka équipe la wa wulu fana kɛra wane ye kaba Falaye ninnu bɛ waso an na ni tile 2 in na sa ni maa min tɛ Barisa la i bɛ sɛgɛn yan dɛ a tɛ kuma caya aw ni jugu tɛ kelen ye a bɛ k'a ta fan bɛɛ fɛ denmisɛnninw bɛ kubu ta kɔrɔbalenw bɛ kubu ta musow fana y'a ta ayiwa Ala k'a ɲɛ ka d'a ma an b'an ka bi kuma kun cɛ ni min ye sa o man di Mpɛsobakaw ka dugutigi furumuso n'o ye Karicɔ a bɛ wele ko Aminata Kulibali ala y'ale ka kalifa minɛ a la k'a si to san 70 o la janajaw olu kɛra kunungo min ye dugutigi yɛrɛ ye sa n'o ye Karicɛ Kulibali ye an bɛ dugawu kɛ ala ka sijan kalifa a la hali bi min ye fure ye ala ka dayɔrɔ sumaya an kɔ kɛti min ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jamu ala ko nɔgɔya sini kɛnɛ laban ala k'o d'a ma sɔgɔmada na taa k'o bila yan ka bɛɛ lajɛlen fo Mpɛsoba kɔnɔna na sa an bɛ Mpɛsoba bɛɛ lajɛlen fo maa sen sera kɛnɛ ka janaja in na ka bɛɛ lajɛlen fo ko ala ma min kɛ u tatɔ la ala ka n'o k'u segitɔ la k'u ɲuman segi ka n'an fana ɲuman sɔrɔ hɛrɛ ani baden na a k'an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ala sɔnna ma ala k'an ka jamana kolosuma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana taga a k'an bɛn dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari
ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum waɗata de